Alhamdulillahi rabbil alamin, a'udhu billahi min sharri shaitani la'in rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiqu lil khalqi nuruhu wa rahmatul lil alamin zuhuruhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An bi lamɛnbaaw ni filɛbaaw ni partageurs bɛɛ lajɛlen fo Zigi Plus bɔlɔlɔ sanfɛ. An bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Aw ni a balimakɛ ni aw denkɛ dɔ Cheikh Mohamed Kulubali, n'u b'a fɔ Baseku, ka bɔ Bamakɔ Bangoni Filabugu la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi an y'a kanu ka bɔ ni dɔnni bulon jɛmukan fawayidu minnu ye k'a lase alakiramandenw ma, ka bilali kɛ sen kan mɔgɔw ka damakasiw fɛ ani mɔgɔw ka weleliw kumali cayali fɛ ani bana yɛrɛ n'a lahalayaw fɛ. An y'a kanu bi ka bɔ ni turabuden min ye k'a lase alakiramandenw ma, o de ye Sawu Badara. Turabuden dɔ bɛ yen, a bɛ wele ko Sawu Badara. Ale ye turabu ye, turabu min ni turabuden kolo gɛlɛn don, nafa bɛ a la kosɛbɛ. A baarali la, n'i y'a ɲɛdɔn, ɲɛdɔn bɛ a la, kɛcogo b'a la. N'i y'a kɛ o kɛcogo la, ka banabaatɔ min ni a k'a kɛ to, lamɛnbaa bɛɛ k'a kɛ to, ko fanga dɔgɔya bɛ maa min na, walama maa yɛrɛ min bɛ yen ale ti marcher, o tuma na n'i ye a baara kɛ ka o tigi la baara ɲɔgɔnya, yanni a ala deli kɛ ka o tigi la baara ɲɔgɔnya a ka bana la, a ka ca la ala fɛ a tigi bi bɔ degun min bɛ a kan, bana in bɛ k'a minɛ ka se degré min na, Sawu Badara bɛ bana in degun ta k'a bɔ a kan. Dimi min bɛ k'a sɔrɔ, Sawu Badara bɛ o dimi ta ka bɔ a kan. O de ye dimi jumɛn, o de ye bana jumɛn, o de ye cɛya bana ye. Cɛya bana fanga dɔgɔya bɛ mɔgɔ minnu na, wala mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen k'u ti marcher yɛrɛ fiyewu fiyewu, Sawu Badara b'an bolo. N'i y'a baara a baaracogo la, ani gele fara gɛlɛnni k'a fara kɔgɔfin kan ani banankun kan, olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a susu ni ɲɔgɔn ye ka Sawu Badara yɛrɛ nasi bɔ a hakɛ la k'a ni o ɲagami. O tuma na n'a tigi y'a kɛ naji la k'a min, walama k'a kɛ jikalama na k'a min, walama k'a kɛ a tɔgɔ i da kɔnɔ ka ji kɛ k'a min a kan, a bɛ don farisogo la ani fasaw la k'a traitement suivi dɔrɔn pendant une semaine, 2 semaines, ka se troisième semaine ma, a fura b'i bolo, i bɛ ka utiliser. I bɛ n'a ye daliba masala bɛ fanga dɔw d'i ma, ala yɛrɛ bɛ kɛnɛya dɔw d'i ma cɛya ta fanfɛla la, ka i bila lafiya dɔw kɔnɔ, k'i bila hɛrɛ dɔw kɔnɔ. A bɛ fangaba di cɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Mɔgɔ min bɛ yen n'a kɛra ko cɛya bana bɛ ka a tigi degun kosɛbɛ kosɛbɛ, ka se ka e da nin kuma in na, e ka se k'a dɔn k'a fɔ ko turabuden bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ. An bɛ fayida kelen d'i ma i k'a kɛ k'a kɔrɔbɔ, k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Sawu Badara a baara min b'an bolo, n'i y'a kɛ ka mɔgɔ o mɔgɔ ladɛmɛ, k'a di mɔgɔ o mɔgɔ ma n'a y'a ta cɛya bana ta fanfɛla la, a bɛ fanga sɔrɔ, a bɛ kɛnɛya sɔrɔ. O tuma na e ka se ka da o la, e yɛrɛ ka daba ni kalamu ta, walama e yɛrɛ ka daba ni kalamu talen kɔfɛ, i bɛ Sawu Badara ci a kan siɲɛ 16. A siɲɛ 16 la, i b'a jigin a makandugu kɔnɔ. Makandugu de ye, i bɛ 8 bila sanfɛ, ka 4 bila o dugu ma, ka 4 wɛrɛ bila o dugu ma. Sawu Badara yɛrɛ ye turabuden jumɛn, a bɛ ci cogo jumɛn de la? I bɛ 2 kɛ ka 1 kɛ ka jigin, ka 1 wɛrɛ kɛ ka jigin o fana dugu ma, ka 2 kɛ. A bɛ fɔ o de ma ko Sawu Badara. O Sawu Badara min filɛ nin ye, a bɛ kabako baara caman de kɛ. Mɔgɔ min mago bɛ fanga baara la, fanga ɲini na, a bɛ o tigi dɛmɛ ka fanga baara ka d'a ma. Mɔgɔ min mago bɛ tisɛ jɔyɔrɔ ɲini dɔ la diɲɛ ɲɛnama in kɔnɔ ni setigiya ye, a bɛ o tigi dɛmɛ. A bɛ mobili lase hadamaden ma, a bɛ muso sama k'a di cɛ ma, i komi a bɛ cɛ fɛnɛ sama k'a di muso ma. Sawu Badara bɛ ko caman de kɛ. I bɛ min dɔn a la, i bɛ se k'o de fɔ. O tuma n'i tɛ min dɔn a la, i tɛ se ka o fɔ. An ka dɔnnibaaba dɔw b'a fɔ ko turabuden kelen, turabu soden kelen. Misali la, Sawu Badara min filɛ, ale ye turabu la soden kelen de ye. Ko nin turabu ɲɔgɔnna soden kelenw bɛ se ka baara min kɛ, i bɛ min dɔn ou bien i tɛ min dɔn k'a bɛ se ka baara min kɛ, a dɔw bɛ se ka bana 100 furakɛ, bana min dɔnna min ma dɔn. O tuma na Sawu Badara a bɛ kɛ ka dawula baaraw fɛnɛ kɛ, a bɛ kɛ ka jamatigiya baaraw kɛ, o bɛ kɛ ni bakɔrɔn jɛmanw ye. O tuma na a kuma tɛ o si nɔfɛ. Kuma bɛ min nɔfɛ bi, o de ye a cɛya fura ta ye. A bɛ se ka cɛya bana min bɔ hadamaden na, hadamaden jumɛn ko don, minnu bɛ en tant que a ka hakɛ to ko mɔgɔya in dafalen b'i la, ɔ nka a tɛ wuli, walama a bɛ wuli nka fanga t'a la. Ɔ n'i ye a nin baara in minɛ an bolo k'a k'a kɛcogo la, a furamugu bannen labɛnnen b'an bolo, n'i y'a k'a kɛcogo la, i b'i yɛrɛ ɲini cɛya bana, cɛya kɛnɛya ta fanfɛla la. O tuma na ka se ka e da nin kuma in na, an bɛ fayida kelen d'e yɛrɛ ma, i ka taa k'a kɛ k'a kɔrɔbɔ. I b'i walan ta, i b'i Sawu Badara ci ka a ci ka 8 ci sanfɛ, ka 4 bila o duguma, ka 4 wɛrɛ bila o duguma. I bɛ tamurukisɛ den 16 de ɲini, i bɛ tamurukisɛ den in dada bɛɛ kan ka n'a bila fo ko laban so la, ka daminɛ ni so den na ka n'a bila fo ko laban so la. I bɛ tamurukisɛ kelen kelen dada bɛɛ kan, k'i sigi k'i tɛgɛ 2 d'a kunna, K'i ka hami fɔ ni kɛnɛya ye, i mago bɛ kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ la, i mago bɛ fanga la. Sawu Badara a ye ko gɛlɛnw kɛ cogo min na, cɛ gɛlɛn don cogo min na, turabu kolo gɛlɛn don cogo min na, o tuma e mago bɛ kolo gɛlɛya de la ka cɛya kolo gɛlɛya siyɔrɔ la, e mago bɛ kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ la cɛya la siyɔrɔ ta fanfɛla la. O tuma e bɛ fɛ a ka o bange i ye sisan ka i bila cɛw fɛ, k'i bila k'i kɛ kabako ye, i ka k'i kɛ dilan masa ye. Kuma na a faamu cogo la, bɛɛ ka se k'a faamu. O tuma na n'i ye saraka da kan o cogo la, i bɛ tanbolo in ta ka bɔ a sanfɛ ka sɔrɔ ka nasi in ko ka bɔ walan sanfɛ. N'i ye nasi in ko ka bɔ walan sanfɛ, ale nasi ko cogo la, i y'ale jɔ, i y'a turu, a bɛɛ lajɛlen saw de. Parce que turabu dɔw bɛ yen, n'i y'o ci, n'i bɛna walan ko, n'i ye walan turu dɔrɔn, a bɛ kɛ turabuden wɛrɛ ye. Ɔ nka Sawu Badara la ani Masa Solomana la, ale ni Taliki la, olu ye turabuso damadɔ ye. I ye olu bila lahalaya o lahalaya la, a bɛ o cogo la. En tant que n'i m'a da kɛrɛ kan k'a ko kɔni, f'i y'a jɔ, i y'a turu, o tuma na a bɛɛ lajɛlen bɛ o tɔgɔ kelen de d'i ma. O tuma na n'i ye a ko ka jigin, i y'a ko ka yɛlɛ, o tuma na i bɛ nasi in, i b'o o ni tamaro in de fara ɲɔgɔn kan k'a daji. Da waati misaliya komi 18h waati, suntigɛ waati an fɛ yan 18h waati, i bɛ tamaro in bɛɛ lajɛlen dun ka sɔrɔ ka nasiji in min a kan. Nasiji in na, i bɛ kɔgɔfin fitinin k'a la, i bɛ nasiji in min a kan ka sɔrɔ k'a to kɛ ka i mɔgɔya salo ka jigin. N'i y'o kɛ k'o salo ka jigin, yanni da waati cɛ, n'o falenna min na, i bɛ n wele, i bɛna o fɔ n ye n'Ala sɔnna a ma. Nimoro bɛ ja duguma, a bɛ kɛnɛya d'i ma, a bɛ fanga d'i ma. I yɛrɛ b'a fɔ depuis Ala k'an da, n ma deli ka ni fanga ɲɔgɔnna ye. Ɔ nka ninnu ye fayida de k'a d'i ma, i ka se k'a faamu, i ka da la k'a fɔ k'a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fana bɛ yen min na, n'i y'o baara, o ka girin ka tɛmɛ fayida kan. O tuma nin ye fayida dilen i ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye fayida in baara, i n'a dɔn k'a fɔ ko a tiɲɛ yɛrɛ min bɛ yen, n'i y'o fana baara don min na, i bɛna dɔn k'a fɔ jaja ko dɔnni kuma minnu bɛ fɔ an fɛ ko tiɲɛ kumaw de don. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an bɛn sababa ma, Ala k'an ka laɲiniw sabati, Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen, Ala k'an bɛɛ sutura. Nin de tun b'an bolo bi k'a lase an filɛba ani lajɛba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'a ɲini Ala faama fɛ subahanahu wa taala, Ala ka san caman Ala k'o yira an na, ka seli caman yira an na, Ala ka sunkalo caman yira an na, Ala ka an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. An bɛ partageurs bɛɛ lajɛlen fo, aw ni aw balimakɛ n'aw denkɛ kun don, Cheikh Mohamed Kulubali, n'u b'a fɔ Baseku, ka bɔ Bamakɔ Bankoni Filabugu la. An b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum.